Ti dangi welew. Ni duniga telefoni ngono ka yala o tiwo wa. Ba tara ma bilale ma sugu don bali. Kari. Naam. Bo, bo. Bana. Ma fuifo. Am benala an chedemo da mi nyondon. Karamogo ma ke basi ko. Badon ebe nyine mingo karamogo ye kwa kala chugo karamogo ye. Fura munun bene la ninti seki nye joni nye la kamana mana kando foni aluya. Anyene bora. Allahu akbar. La ilaha illallah muhammad rasulullah. Ebe nye bene la itige menena de. Ay tige nante karamogo. Joro ladi. Ay an ko liru ka chakui. Debi ala ne re taran siga ma wuli ko na re taran min fare. Karamogo. Ko nga waram ne ngo war ko te nga kana kun fodro. Kana ko e flel doy. Ko juga ba ka braro la ngo bi ngo kolonya mai fare bala ni ai I chedo sanga ni te saka fregene la ai ali buga fakala bolokur la billahi ni jon cha gulo ka ti songi jo ayo ko ni o tempion am benala awo ngamungon me mi fi do jija shen wara kana sian mfati dese chela sa billahi muso ti dise cela anga folo ma korobo muso do belakari e dise ki cela kar chukuri foka wuli kana kamena ni no karamogo familial baliade to taiba nega ka benko lain ya fama kana sian shemara de suno na silan shemara madara ni bi chaide billahi frado bene wolo kurutu menie kurutu sigi cheka sa ka ko bebe nyaka mine afaya akabone ko akabonko ali nasula ni bodo I chebi ga telephone laje ne to ko faliga ke muso to ko dai uraki akai problem foi da ni sera so sisa mena to ko yele ma te sega famu mina basite komi atara ni bulga sani sona doni so suna bege kele basite karamogo sonera tu mo go bilanga kom ko beta ama ke dungure problem foi da nala sora Voilà, nous jouons. Il y a les gars d'eau, ils doivent avoir qu'il est fini. Il faut que les qui rappellent, ils n'ont pas de n'a bien qu'il du là. Parce que les ils n'ont pas fait là. On ne sait pas ni de me choudi. Il y a qui doit nous intéresser. Bon, voilà les autres qui n'ont pas. Après qui m'a savait on m'a dit avoir don solo. On l'a né blague na. Na odo na che yo kuma ken na ya ga sigin kan tunde. Kana ko kam na kana gushi ko la ni su be ga adimina. On fa ko mu le la ko mu me kan dimi. Est-ce qu'il va la femme? Mais il faut qu'il y ait dans le dos là. Il va la femme. Bon, moi je t'ai amené ici. Pourquoi? C'est pour qu'il m'y explique. Donc, du genre, il va essayer de relation d'autisme. C'est un chef d'entreprise. Est-ce qu'il y a la femme? Donc, au contraire, il ne faut pas qu'il gagne maltraité. Tu as compris? Il y a comment faut là? Mais fais comme fille de la aratonne tama. Il y a femme. Bon, si ça va donc alors sur le corner, on est dit qu'on avait deux, il y a ta moute. L'inflammation. Le serpent dans la maison. C'est moi. Quand je gagné, quand deux minutes à la voix, on a pourquoi on a jeûné l'année? Ne wala muso ye Johnny. Ne weti ka mo fo pola. Jabwa te fuli ko. Kani singa salon ona Johnny. Ne da se ben ne itenga gita isa mai. Aya bana. Kani singa salon fibe gena suele nga salon konda. Ebe chere ko ya wa walma ebe muso. O tinya sirala. Ne mo ko ya tinya sirala. Kana ne dogare kani singa salon ki ben dogare kana ne dogare. Wa binte te me ga. Suno ni me ku dai ka sisa yani mo kana. Kela ko te sane ki nyini ga drone ebe Johnny ko ya. Da ka ni lare o tinya sirala. Ati fo ebe Johnny ga. Na tinya sirala. Ave de ko ne tere muso. Ate se o fwa.
kɔnɔdimi don aw sara Oui, que ça. Jusque ni traitement sur dɔrɔn ça va mais a bɛ ka to ka taa ka na dɔɔnin de. Ok. Problème foyi t'a la mais e kun ko ko joli ɲɔgɔn de. Bon, i bɛ dɔn traitement ninnu filɛ nin kuma dɔ la ça dépasse bon kuma dɔ la aussi ça dépasse pas. Hali ni ye 1000 dɔrɔn di peut-être o bɛ se ka dɔɔnin kɛ yanni sɔnni cɛ. 1000. Ok. O tɛ problème ye. 1000 di ma. Ok. Merci. Y a pas de quoi. Den dun j'espère que en tout cas i sɛgɛn kɔni. Bon, kuma dɔ la a bɛ to ka bouger dɔɔnin dɔrɔn. Wallet. E b'a dɔn ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ mun kama. O jumɛn? Parce que ni den sɔrɔla sisan ni Ala y'a kɛ a kɛra cɛ ye a kun ka di n ye n k'a tɔgɔ da n fakɛ la. Ayi Alvin. A tɔgɔ bɛ da ne fa de la wa a tɔgɔ bɛ da e fa de la? Jumɛn? A tɔgɔ bɛ da ne fa de la. Ayi non même pas a bɛ da ne fa de la n'o de fɔ. Alvin kana ɲinɛ koyi k'i ka woro to ne kun kɔrɔ dɛ ne b'an ka so de wa a tɔgɔ bɛ da ne fa de la. Wallet. O ta ne ye kuma mun f'e ma mɛn yan furuko ni fɛn ninnu bɛɛ ye waatila kow de avec le temps on verra ou bien a kɔni tɔgɔ bɛ da ne fa de la dɛ. Ok. Aïcha, ça va? Basi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ n na. Nse. A bɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ka farin dɛ. Mun bɔra yan sisan nin ye Jabi furumuso de ye. Nin to yen Ala kama. E ɲɛ bɛ min na sisan dɔrɔn o ye ne ani Jabi dɔrɔn de. I ɲɛ tɛmɛ nin kan yɛrɛ de. Awɔ. O diyara n ye. E nakun ye jumɛn ye? Bon ne nakun tɛ dɔwɛrɛ o dina ne bɔra yan nɔ e ne yɛrɛ ye an kanw di ɲɔgɔn ma i ko k'i bɛ tila ka an tila ka kuma ɲɔgɔn fɛ. Donc ne nana o la. Tiɲɛ don ne yɛrɛ kumana Jabi fɛ nka halisa ma jaabi jɔnjɔnba de sɔrɔ nka n'i ye jaabi sɔrɔ dɔrɔn n b'a f'i ɲɛna i b'a dɔn e ka ɲi nin du kɔnɔ yan e bɛna kɛ muso ɲɛnamaba de nin du in kɔnɔ yan awɔ ni Jabi ye furu ka don nin du kɔnɔ moribaliya o moribaliya bɛ kɛ nin du in kɔnɔ n b'a dɔn da bɛ siri a bɛɛ la. O ye yɛrɛ kumakan ye. Awɔ a ka di ne ye i ka furu ka don nin du kɔnɔ de. Tiɲɛ na i ka nin kuma a ye ne hakili sigi dɔɔnin. N kɔni b'a ko kan ni seko ye fɛn o fɛn ye n b'a kɛ nin ko in na pour que i bɛ se ka furu ka don nin du in kɔnɔ cogo min na. O bɛ diya ne ye kojugu ne yɛrɛ fɛta bɛɛ de ye o ye. A banna. Parce que ne furubaga fɛn fɛn bɛ na ne nɔfɛ wagati min o y'a sɔrɔ ne ni Jabi de bɛ ɲɔgɔn fɛ bon ne dun filɛ yɔrɔ min na si bɛ ka kɔrɔbaya ne ma cɛ sɔrɔ halisa ni Jabi n'i kɔni sera ka nin ko kun ɲɛnabɔ i kɔrɔkɛ ka ne furu a kun bɛ diya ne ye kojugu. I hakili latigɛ ka ne to yan a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ. O bɛ diya n ye to. Jabi yɛrɛ bɔra k'a bɛ taa furu la n t'a dɔn n'a bɛna i sɔrɔ yan nɔ. Bon, on verra bien. Voilà. Ne bɛ taga. Awɔ. Mais pardon n m'a fɛ k'i ɲininka o ne ko i ka muso i famara est-ce que a bɛ se ka to ka taa karamɔgɔ dɔw fɛ yen. Karamɔgɔ ne terimuso. Ayi ne hakili t'o la. N bɛ sɛbɛ de la sa c'est-à-dire n b'a fɛ k'a dɔn de n'a sɔrɔ karamɔgɔ a bɛ to ka taa karamɔgɔw fɛ yen ka taa a yɛrɛ kungo la quelque chose comme ça. Alvin ne hakili t'o la o. Ayi est-ce que o don de la ka kɛ ayi ne hakili t'o la. I b'a dɔn ne ni terimuso filɛ nin ye an famana an tɛ ka ɲɔgɔn ye sisan ne t'a ka mouvement foyi dɔn. Ne ma da la k'a bɛ taa yen kɔni n ma deli o ye. Mais hali i t'a tanti dɔn fɛnɛ mun karamɔgɔ la karamɔgɔ fɛ taga ka di mun fɛnɛ ye. Alvin mun bɛ yen nɔ. Non foyi tɛ yen ne t'inquiète pas pour ça foyi tɛ yen c'est juste n bɛ fɛ ka fɛn dɔw de dɔn dɔrɔn quoi. I kɔni b'a dɔn du kɔnɔ t'an cɛ. n m'a dɔn foyi tɛ yen kana jɔrɔ. Bon ne tɛ fɛn kalama o la tiɲɛ yɛrɛ la. I tɛ foyi kalama. Ne tɛ foyi de kalama n ma deli k'o ye n ma deli ka mɛn wa an ma deli ka taa fara. Ok problème t'a la n y'a faamuya nka Wallet i b'a dɔn dans la vie diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ka di ne ye mɔgɔya ka di ne ye yɛrɛ de mais ne tɛ fɛn min fɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o ye nkalontigɛ de ye donc e de b'i terimuso dɔn bi ko m'aw bila ɲɔgɔn kan a jogo kolon n'a jogo ɲuman i kan k'o dɔn
ne ma foyi ɲini fɛ karisa est-ce que a bɛ nin kɛ yan n'a b'a kɛ a fɔ où est le problème ne ko Alvino ne kolon fille do be ne trop dala de ngonta kala man takal mi fanga galon ta kada walde ne anna intiran na so enne be nyongo ko rote ne ga galon juku ta kada interim so fanana de ma ye o ma delikai Malvin de e be gani be fo ku chumende la non foyi te ti jonga che finyena ni interim so de be yala wonne bade ko tege chifana ne de be bona yere bodo ne de ko to ka bona amma delika ta mursula amma delika kuma fa wa hal ne te yala mogo amirna be mogo kumulu eski be gam famia ne te ta wante morso ta ka faye de kuma tinterim so makana baga walde ma ala na kira kama n'a famia wallet problème tala pardon ni bi fe ka famia yi bi fe gi muso do muso de morso ta kala wa ta fe fana yere flaga kono dimbe la wuli pardon ya fama ya me ndio tala efta fol yao merde non nin ko in kɔni mana kɛ togo togo ne bɛ bɔ ni tiɲɛ kama non ne bɛ bɔ ni tiɲɛ kalama nga nama ni sɔrɔ yan hali san b'a kuma kɛ n'a y'a bila damina komi an ka nimero bɛ ɲɔgɔn bolo n tɛ nin ladɔnniya ne ko e yɛrɛ bɛ mun baara kɛ Aisha ne bɛ namasa de feere o tuma e bɛ yala n'a ye de wa sigiyɔrɔ dɔ de bɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la e bɛ sigi k'a feere ayi dɛ o tɛ ɲɛ sira dɛ ne ma na n ka baarako la yan dɛ ne nana jabi ko la a bɛ ɲɛnabɔ jabi ko bɛ ɲɛnabɔ n'a ka sɔrɔ ne jabi nana i ka kuma fɛ awɔ n bɛ kuma fɛ silamɛya yɛrɛ kɔnɔna la ani hɔrɔnya kɔnɔna la a ka kan jɔlen fɔ ne ɲɛna n'a t'a fɛ o la a bɛ kɛ ko wɛrɛ barisa ne Aisha ma n da diɲɛnatigɛ ko fosi ka ko ma ɲɛnabɔ ayi kelen bɛ ɲɛnabɔ awɔ ne bɛ siran ɲini awɔ ɔ tɛna k'i bila da la na k'i bila sa jabi ni bɔ min karamɔgɔ i b'an ka kɔrɔ kɔnɔ bi de o ka di kɔni n mago bɛ yɛrɛ de la i sigi yan walaji ne b'e ɲininka o mun de b'e hakili la tɔgɔ di e yɛrɛ hakilinanta ye mun ye e bɛ ka ko nasuguya jumɛn de kɛ ne karamɔgɔ la karamɔgɔ ne t'o faamuya dɛ ayi i yɛrɛ expliquer tan kɔrɔ t'e kɔnɔ ne ye malangolo ni ne ye batarama de ye ne bɛ jɛ ni ko nasuguya dɔw ye e bɛ ka ko o ko kɛ ne b'a bɛɛ kalama koyi n bɛ ka ɲɛ cɛ a kan de nka n bɛ min f'i ye i hakilinanta ye min ye a ti ɲa dɛ i bɛ fɛ ka ko min kolokolo a ti ɲa hali k'i hakilinanta falen karamɔgɔ dɛ ka si kɔ la kɔsɔri kɔdala munumunu de i t'i si kɔ la siɲɛ kelen ne k'a dɔn mun b'i kɔnɔ e bɛ taa kɔnɔ ta ne fɛ cogo di ka t'o nkalon ta k'o da Alvin na mun de y'e bila o la karamɔgɔ heyi ne b'a bɛɛ kalama koyi kana ɲinɛ k'a fɔ ne ye karamɔgɔ de ye wa ne ye filɛlikɛla de ye mun de y'i bila o la ne den de b'e kɔnɔbara la e bɛ t'o nkalon ta cogo di k'o da Alvin na mun na e den ne den kɛ karamɔgɔ e bɛ ka ɲinɛ k'e bɛ ka kuma wallet de fɛ e fana bɛ ka ɲinɛ k'i bɛ ka kuma karamɔgɔ de fɛ wa karamɔgɔ jumɛn karamɔgɔ sugu jumɛn karamɔgɔ kanbeleba walimuso kɔnɔdala walati i ɲɛ bɛ den min na kana bi kunna i tile kelen ta don dɛ i ta tɛ bi ta tɛ sini parce que i tɛ se ka nin den ka foyi ɲɛnabɔ ne tɛ se ka e ma se k'i kɔnɔna finiw ɲumanw san kuma tɛ nin den ma e bɛ ne ka peseli da dɔn walati maa min kɔni ye kɔnɔ da kɔni o kɔni tɛna se ka dɛsɛ ka jɔ den kungo kɔrɔ hali i ka kuma wɛrɛ fɔ e bɛ ne ka peseli da dɔn ne ka peseli bɛ taga kalo kɔnɔ 18,000 20,000 kɔnɔna de la peseli ye e bɛ se k'o kɛ o ye mun ye o ye traitement di k'a dɔn ni basi tɛ den na ou bien ni basi bɛ den na ani ba la e bɛ se ka mun de ɲɛnabɔ o la kalo o kalo e bɛ se k'o di ne ma
ma se ka sabara ɲuman sa i yɛrɛ ye o kuma tɛ ne den ma n bɛ mun f'i ɲɛna bi kunna ko ne den t'i ta ye dɛ walɛti nin nɔgɔyara ne k'an wɔsi kɛ ka kɔnɔ da e ka taa waritigi dɔ lajɛ sigida la k'a fɔ k'o de ta ye den ye o tɛ wa o de fana bɛ ka ne den ladon o ka kɛ ne yɛrɛ sigilen ɲɛna a tɛna fɔ ne t'i cɛ ye sa wa karamɔgɔ ye cɛ de baasi tɛ karamɔgɔ ni mun ka di ye dɛ o kɛ ne walɛti bɛ yan nɔ walɛti baasi tɛ nin nɔgɔyara ne bɛ Alvin dɔn ne b'a muso dɔn ne b'a ka du yɔrɔ dɔn n bɛ taa sisan k'a fɔ a ye k'a fɔ ko kɔnɔ min filɛ nin ye e la a ta tɛ fiyewu ne de ta ye den ye n'o wolola min na an n'o fɔ ɲɔgɔn ye ayi nin banna walɛti nin banna koyi e bɛ Alvin dɔn wa ne bɛ Alvin dɔn ne b'a muso dɔn a muso tɛ e terimuso ye wa ka di wa ka di t'a muso ye wa ne bɛ nin bɛɛ kalama koyi wa Alvin yɛrɛ a tɛ se ka den sɔrɔ ne b'a kalama n b'a kalama n k'a tɛ se ka den sɔrɔ bari denkisɛ t'a la nka baasi tɛ ne ye e ta faamu ne yɛrɛ bɔra ne kan ayi walɛti e y'a tiɲɛ ne nana ne tun bɛ k'i makɔnɔ a ka kare kɔnɔ walasa an bɛ se ka fɔ ka bɛn k'a la de nka e y'a bɛɛ de tiɲɛ sisan an k'a bɛɛ tiɲɛ dɔrɔn n'a wolola min na hali n'a kɛla kasolata ye ne jɛnna n'a ye n bɛ taa kaso la an k'a bɛɛ tiɲɛ c'est bon. Voilà pai jabi n kun bɛ e yɛrɛ de kɔngɔ tantɔ kanga da ye dɔgɔmuso ye a ka kanga da terimuso in na u ka fara ka bɔ n na u ka na n dɔgɔya fo n ka salon kɔnɔ o ma u ye mun de k'e la a terimuso min na n ka salon fura k'a jɔsi k'a jɛ kanga wusulan bɛɛ don a bɛ n'i sigi n ka salon nɔ n bɛ tila k'a ɲininka o la a bɛ tila ka n dɔgɔya tuguni kanga da ye dɔgɔmuso ye ko jabi a ka sabali Ayisa Fifi i bolo da i dusu kan mais n y'a faamuya ne yɛrɛ b'a dɔn ne kan ka mun de kɛ ça fait ne y'a faamuya bamu de y'a terimuso wele ka na bila olu k'e dɔgɔya k'a terimuso wele k'a bila k'an dɔgɔya ne y'a kɛ e bonya de kama jabi o de tuma ne ma kuma denni fɛ o don ka denni lagasa min bɔra ne fɛ b'a gosi mun ka tɛmɛ o de don n bɛ tila k'a ɲininka so kɔnɔ a bɛ k'an dɔgɔya tuguni ka fara o kan o mɔgɔ kelen de don o mɔgɔ kelen de don baasi t'a la nin tɛ e ka kɛlɛ ye e ka nin to ne ma ne yɛrɛ de b'a dɔn n kan ka mun kɛ nin na ne bɛna mun f'i ye jabi kanga da ye koyi n'i ma kanga da ye walayi don na n'i bɔra i bɛna sɔrɔ joli bɔn'i ka so kɔnɔ i b'a ɲini ka dɛsɛ walayi e bonya de kama o tuma ne sera ka bi Ala kama ayi kan'a kɛ n b'i deli ne de y'a fɛ n ko i ka danna n b'a dɔn n kan ka mun kɛ nin na sa n b'i deli kana na joli foyi bɔ yan n'i y'a mɛn sa kanga da dɔrɔn de don k'a f'i ɲɛna siɲɛ wɛrɛ bɛ yen o tuma Ayisa nana mun kelen de ɲini yan tuguni sa ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn Ayisa bɛ mun nɔfɛ ne bolo i bɛ ka n jɛgɛ mɔgɔ sɔn minɛ k'o sigi tasuma sanfɛ a bɛ ni Ala cɛ Ayisa n'i ma sabali ne m'i datugu i ka fama ko tu walɛti kɔni e ne den fa de i tɛ min kalama hali kunu kun na sinan kɔrɔ Alvin ye ne wele a ka téléphone numéro bɛ ne bolo a ka haramu ayi ne t'o fɛ yen o y'an cɛ damaw ka ko ye o wolola min na ale yɛrɛ b'o dɔn wa ne yɛrɛ b'o dɔn walɛti nin banna nin ba ayi walɛti ne tɛ se ka wɔsi ayi ne tɛ se ka wɔsi ka t'o da cɛ wɛrɛ la sa Ayisa ala i fana ma ko faamuya de sa e tɛ to ka ne walɛti ɲini ka faamuya de sa o de ye ka ko problème ye i dusu ka teli kojugu i b'a dɔn yɔrɔ ne famana ka wari d'i ma dɛ wari i kɔni i famana ka wari d'i ma i tɛ hun na walɛti ne tɛ n tɛgɛ don e ka wari kɔrɔ koyi a ka haramu e ka wari an kana kɛ ten sa i b'a dɔn ne ka vie de e ko ka di ne ye kojugu e yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka min kɛ ko ɲɛnɛma tɛ o tiɲɛ don sa mais n'i minɛ sa i ka to de fɛn dɔ la i famana ka wari d'i ma mɔgɔ tɛ ban wari la ko n b'a bila n kun dɛ karamɔgɔ n'a kɛra cɛ ye dun e bɛna mun kɛ e bɛna saga de faga wa e bɛ misi de faga karamɔgɔ walɛti i ka nin ko nin ma diya n yɛrɛ bilahi yafa ma sa ni n ko a diyara n ye n ye nkalon tigɛ jo foyi t'a la yafa ma sa n'o den kɔrɔbaya la sisan a tɛna kɛ i n'a fɔ fa fila bɛ den na ayi sa safurula fo safurula e kelen dɔrɔn asi tɛ ne bɛ sira ɲini kabini kelen kɔni bɛ min f'i ye ni Alvin ko k'a b'i ne dɔn wa n'a k'i ma ko yala i bɛ karamɔgɔ dɔ a fɔ k'i tɛ n dɔn awɔ sa n y'a mɛn i y'a faamu wa n yɛrɛ bɛna tila ka taa an bɛ baro dumanni dɔ kɛ i y'a mɛn bi su in na wa awɔ n'i bɛ na i ka na i bɛ n wele dɛ awɔ n y'a mɛn n bɛ na fɔlɔ
Bam! Bam! Bam, ne bɛna ɲininka o. Aïcha nana mun kelen de ɲini ne ka so kɔnɔ yan. O kuma Aïcha bɛ mun kelen de kɔnɔ la dɛ. Ne ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ Aïcha ye. K'a yira la cogoya bɛɛ lajɛlen n ko a ka ye ka n to yen. N y'a ɲininka fɛn jumɛn ka di a k'o fɔ n k'o ka ye. N y'a bɛɛ fɔ a ye. O kuma a bɛ mun kelen de kɔ. Aïcha ye mun de fɔ e ye. Ou bien e ni Aïcha bɛ ka bɛnbɛn dɔ kɛ ne contre la de ya. N bɛ fɛ ka dɔn mun de bɛ o juste. Jabi, e kɔni b'a dɔn Aïcha mana kɛlɛ ko la sa. E bɛ Aïcha nakun dɔn ne b'a dɔn. A ma se an k'o fɔ yɛrɛ. Et puis jɔn ka kelen f'i ɲɛna ne ye Aïcha ta. Wallahi mulubala fɛn fɛn k'i la i ka du kɔnɔ yan nɔ. A bɛɛ bɛ dabila. O kuma o. Mulubala dɔ de bɛ ka kɛ ne ka du kɔnɔ de wa. Ne ye muso de furu. Muso ka di n ye. A bɛ ka manamana ko fɛn o fɛn kɛ ne na ne de b'a kun. Wa a dimi bɛ ne de kan. Ni Aïcha nana du kɔnɔ yan siɲɛ wɛrɛ a fɔ a ye a mago bɛ jɔ fɛn min na juste a k'o f'i ye n k'o k'a ye. Ni butigi de ka d'a ye ou bien n'a mago bɛ nafolo min na a k'o fɔ n k'o k'a ye a ka fara ka bɔ n na ni yɔrɔ min sisan muso filanan furu hakilina tɛ ne la. I y'a faamuya? Ne tɛ fɛ ka muso filanan furu sa dɛ. Jabi, Aïcha du y'i muso de dɛ. I hakili to nin kuma in na sini ma sinikɛnɛ ma i mago bɛna jɔ Aïcha la. Parce que Aïcha kɛr'i fɛ de. Awɔ, Aïcha kɛr'i fɛ de. Bam. Hein? Ça fait e de bɛna fɔ ne kan ka mun kɛ. E de bɛ ne ka hakilinaw fɔ n ye sisan. Ne de ye denmisɛnnin ye e ye maakɔrɔba ye. E de bɛ ne ka hakilinaw fɔ n ye. Bamu i bɛ min dɔn dɛ i tɛ mun dɔn n b'o de f'i ye bi. N filɛ yɔrɔnin minɛ sisan. I ka hakɛ to ko ye. Muso filanan furu hakilina tɛ n na. A hakilina dun ka k'i la dɛ. Muso filanan furu tɛ. A hakilina ka k'i la dɛ. Parce que ni muso kelen tɛ k'i bonya n'i ye filanan fara kan a muso b'i bonya diyagoya. N'a ɲɛ b'a sinamuso la walahi a b'i bonya. Ne ko Bamu o kuma e de ye Aïcha ya. Aïcha ma min fɔ e yɛrɛ de bɛn'o fɔ wa. Sabali sa. I b'a dɔn n tɛ fɛ ka don i gasi la i ye n balimamuso de ye. Mais kana na forcer ka n bila ko la fɛn min man di n ye. E m'a fɔ k'e balimamuso ye ne ye wa? Ne balimamuso ye kɛ. Ne tɛ se k'e don kojugu la ko man ɲi ma. I bɛ ka n don ko min na a man ɲi ma. Parce que nin bɛna a bɛna n ka foyer de tiɲɛ. Ne ni fɛn fɛn b'i yɛrɛ bɛ ɲini ka bɛlɛ ko la waati min na n'a fɔra Aïcha b'i pan ka nin cogo ne ka so kɔnɔ ne yɛrɛ t'a dɔn maa o maa de ye ne ka so yira Aïcha la e cɛ min nin tigi ye ne tɔɲɔ dɛ n t'i yafa ma a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ. Bamu i bɛ tiɲɛ dɔn wa walahi désormais kana muso filanan furu ko kuma kana fɔ e bɛ dɛ est ce que i y'a faamuya. O ma mun de Jabi la dɛ. I ko mɔgɔ min ɲɛɲininen don. Aïcha ko in tɛ n b'a la dɛ. Waleti daga wuli fo wan jatige Inana a dun kɛra di ne ko mun ne bɛ na Alvin cɛ de togo di ne man faamu dɛ foyi tɛ ne ni Alvin cɛ mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko ni suyi don k'a ko baga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara dɛ daga wuli ne bɛ k'o de f'i ye foyi den kelen de tɛ ne ni Alvin cɛ e bɛ k'o fɔ kun jumɛn de kama foyi tɛ ni Alvin cɛ foyi tɛ n'a cɛ sa Alvin dun bɔra e ka mori saga togo kalama cogo di jumɛn Alvin bɔra kalama ko e bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen Waleti e y'o dɔn cogo di ni y'o dɔn cogo di e deni donnen tɛ sisan k'i dogo dogoni na i b'i ka ko kɛ lusini na ka ne Waleti kɛ kɛrɛfɛden dɔ ya o tɛ sa Waleti nin ko kɛra dalamagan dɔrɔn de a tɛmɛna ne yɛrɛ fɛ n ka hakili t'a la tugun yɛrɛ dalamagan cogo di ayi ne ka telefɔni de ta ka karamɔgɔ ka nimero sɔrɔ a kɔnɔ a ma karamɔgɔ yɔrɔ e ye laloma de ou bien alimandɛmu de yɔrɔ Waleti fɛnɛ kana n'o fɔ n ma sa ok ni y'a f'i ma a bɛ digi la ayi kana n'a fɔ ko n fɛnɛ laloma sa e k'e lajɛ ka n'i jɔ ko ne laloma ba ye mun de kɛra sisan e y'a dɔn cogo di e ma fɔ ne y'i dɔgɔya an ka ko bɛ jɔ ayi sa Waleti e dimi ka di de e y'o dɔn cogo di ko Alvin y'o bɔra o kalama e ma fɔ Alvin y'o numéro e ka téléphone kɔnɔ e ka téléphone o yɔrɔ i se ka kɔri don a la e ma kalan yɔrɔ hali amalidɛmu bɛ kɔri don u ka téléphone na sisan hali kunfin
mi joli la jen kɛrɛfɛ ko terimuso e bɛ to ka ne faga de kuma dɔ la I fɛnɛ k'a ɲɛfɔ ɲɛna sa n bɛ se k'a faamu cogo min na. Alvini bɔra kalima k'i bɛ taa karamɔgɔ fɛ wa a bɛ k'a ɲɛɲini Alvini kɛlen don k'a ci bɛɛ bila k'a ɲɛɲini. Waleti. Fiyanta. Solution jumɛn b'o la sa Waleti. N'a ma gan e tɛ ne ye o. I fɛnɛ ka n'o fɔ sa. Ne yɛrɛ y'a faamu ni ne ye n dogo e la ko wolo ko bɛ dabiri ne da la. Na filɛ ne coro ni filɛ nin ye ba ye. N bɛ mun f'i ye karamɔgɔ wele le a dabila. N'a y'i wele ka n'a ta n'o tɛ walahi Alvini karalen don han i ka téléphone bɛɛ suya i ka appel message vocal a bɛɛ bɛ transférer a kun m'o f'i ɲɛna dɛ. Waleti ni kuma in ye tiɲɛ ye ne. Parce que Alvini sɔmi ka jan cogo min na a karalen don ka ne ka numéro tarasi. E sigi ne tɛ n ka pisi fali ou bien karamɔgɔ k'a ta fali. Karamɔgɔ y'a ta fali o karamɔgɔ m'a ta fali o ne kɔni y'i lasɔmi a kana fɔ ko n m'i lasɔmi dɛ. Alvini kɛlen don k'a ci bɛɛ bila ka nin ko in ɲɛɲini n'a dun bɔra a kalama e malo b'a la ne malo b'a la parce que a bɛna an bɛɛ kɛ kelen ye. N dagawule fɛnɛ ka n'o fɔ sa ne ma ne dɛmɛ a ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di e bɛ ne to nin dingɛ kɔnɔ cogo di ka taa ka ne to. N'a ma kɛ fɛnɛ tɛ ne ye koyi ne ye dɛmɛ bi sini i bɛ t'i ka ko nun kɛ lusi la i t'a fɔ ne ɲɛna. O tɛ sa i fɛnɛ ka faamu sa. N nana f'i ɲɛna de k'i lasɔmi ni cɛ bɔra nin kɛlɛ ma i ka furu b'a da fɛ dɛ n taatɔ filɛ nin n'a kɛra cogo min na i bɛ sin kɛ. Waleti Waleti. Masa Aramani ne coro na koyi Waleti ni y'a dabirilen fɛnɛ kelen dala ni kelen bɛ nin kɛ cogo di sa ale fɛnɛ dusu bɔ ka di. Karamɔgɔ e ni kunu ne ni bi ɲɛ mun kɛ donc ja e de tun bɛ ne muso e ni ne muso de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yan ni y'o fila fɔ sisan b'i dangadenya kari i y'a faamuya walimuso kanuna donc i bɛ taa kɔnɔ da ne muso la est ce que e kunkolo ka kɛnɛ wallahi ne kalila ala la n bɛ kɛ ka karamɔgɔ tɔw ala n sutura sa ne ko mun de b'a karamɔgɔw la de mɔgɔw bɛ n'aw fɛ yen ko a k'u ka baara kɛ a bɛ taa kɔnɔ de d'aw la ne kalila ala la a bɛɛ ni ala cɛ mais i b'i si ka so kɛ wa n bɛ kɛ ka la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam